dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nga baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka service wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la dugutigi ni wari dafara e passe daka ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu ɗum warata de o koni kuma tala sa e ka sama mone to yi i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda aw bisimila an filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma ka kɛ ni aw ka waati cogoyaw ye aw ni ɲankuma ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye tarata ye mai kalo tile 27 san 2025 kiba an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn sɔgɔma in na an ta yɔrɔ ka ca kosɛbɛ kiba Maliyɛn minnu bɛ hiji taga kɛnɛ kan olu ye dugawu kɛ jamana ye an bɛna na taa ye min ye Ibrahim Jawara n'ale bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o mana tɛmɛ ka bɔ yen Jɛnɛba Sɛki bɛ hiji la han kiba Ibrahim Jawara a ye o fana nɔbɔ Sajo ka kidalita an na ji da o sɛnɛ kan an bɛ segukaya dɔɔni k'aw la kiba bi min ye Somatara ye
le baobab ale denmuso n'o ye Gaku ye Mariam Simaga ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Gaku la ale ka maɲɔgɔnw ka kɛ ni conseil économique social environnemental ye Yakuba Katile y'o di ale ma nin dɔgɔkun in na yaasa a bɛ se k'a ka baara daminɛ cogo min ale de kan ka bila Babu Yara ala ma hinɛ na ale nɔ na conseil économique et social kɔnɔna na Keba an n'an da don la ka bɔ Segu ka taa Moti kilomɛtiri joli don dɛ ka bɔ Bamakɔ ka taa Moti wa anw y'a kɛ 1,800 ye 11 Sumatra o don dɛ n'i b'a fɛ kɔni ka Moti ta ka kɛ damu y'i bolo ka clim gosi kun ka wifi to a la k'i ka téléphone chargeur to a kɔnɔ ka sunɔgɔ fo ka ɲini yɛrɛ kɔ n'aw sera ko ayi ne tɛ jigiya Keba taa Sumatra la n'i sera ye Maribilen bɛ yen Tangara bɛ yen i bɛ Gaku yɛrɛ fana sɔrɔ yen bi kɔni alhamdulilayi Sumatra kariw Keba e fana nge ka ko de bi ta a bɛ taa kita kɛ o non a bɛna kɛ pewu n b'a fɔ Gaku ye n ko n'an ma kita siraba an ka ɲɛ ninnu ma Keba n'an bɔra yen ko jakumaw ni ɲinɛw n t'a dɔn wuluw de bɛ ka taa maaw su bɔ duwanza dɛ sisan ko bɛna wuluw nɔfɛ nin tɛ kabako ye maaw su donnen jakuma ko wa ko a jakuma n'a wulu ninnu Keba k'u ka farin dɛ maa minnu kɔni bɛ maa sogo kɔni dun kɔni olu tɛ sera maanifin jɔlen ɲɛ o k'u bɛn'u bɛɛ kun ci k'u bɛɛ fa k'u ban pewu o wulikajɔ baara bɛna kɛ cogo min an b'o fɔ Ayonikaw Nioro Sahel Keba olu ye miliyari 1 bɔ k'u yɛrɛ ka gidɔrɔn da han Ayoni dugu dɔ don a bɛ Nioro Sahel kɛrɛfɛ olu yɛrɛ y'u bolo don k'u ka miliyari 1 bɔ k'u ka kilomɛtiri 5 gidɔrɔn k'o da nɛgɛso fana bɛ ka taa di Bafulabe yaasa musomanninw bɛ se ka taa kalanyɔrɔ la cogo min na basigibaliya an n'an da don ale kuma na douanelakaw olu ye euro wari caman baden o minɛ 100 ani kɔ an na dɔ fɔ o fana na Keba Marcel Sumi ale ka dɔgɔkun rapu o de ma daminɛ wa Seko ni Dɔnko ale ni Jɛnɛba Seka an na dɔ fɔ o ka hiji taga la o kɛnɛ kan nin y'an donkan ye bi sɔgɔmada in na Keba sɔgɔmada in na an bɛ taa Bafo n'a y'i ja a fɔ sifinso n'a y'i ja a fɔ maa lamɔso n'a y'i ja a fɔ maa ladamuso n'a y'i ja a fɔ adamadenya faamuli so Keba Bafo mun y'an se jamana ɲɛmaaw u y'a yira k'a fɔ ko min ye minisiriw ye Keba u ye baara mun kɛ nin kalo 6 laban in na u ka ɲɛfɔli kɛ ɲɛfɔli hukumu kɔnɔna na Général d'armée Asimi ale ye ŋaniya ta k'a yira k'a fɔ minisiri dɔw ma a bɛɛ kuma kana kɛ i n'a fɔ kɔrɔlen o kɛra yɔrɔ min u bɛ baara kɛ yɔrɔ minnu na an ka taa olu yɔrɔw la ka taa jɛmukan ninnu sigi ye Keba ka se k'a diya don maaw la e yɛrɛ ye nin ye o i y'an fasa u ye kita fɔ sa kita fara la an kɔni bɛ Segu Bafo kan kɔnɔ Keba Dirisa Kanambayi premier ministre ale nagakɔrɔ baarakɛla don nka fana ye Bafo kan kɛ dɛ parce que fonctionnaire don docteur don an b'a fo denmisɛnnin min don a b'a bolo da yɔrɔ dɔn
ka taa Bruxelles kaw fɛ ka Liège ka baara kɛ yen ka dɔngɔnɔdugu k'olu baaraw kɛ min ye denmisɛnnakaw ye ka k'olu ma jigi ye ka kɛ fa ni ba ma jigi ye ani denbaya bɛɛ lajɛlen ma jigi ye Dirisa Kanamba ye a y'o baara kɛ ale tun y'an ka ko in ɲɛmaaba ye mission Keba denmisɛnnin min don a ladamunen a bonyanen don wa min ye Bafo kan ye ale taara kalo 6 kɛ han n yɛrɛ bɛ n'i bila ka taa ye o ayi maa ti bɔ ye k'i ti kɛ maa ye Dirisa Kanamba ye an b'a fɔ sɔgɔmada in na Famusa Sidibe ale fana ye kunnafonidila ye ale fana tun bɛ taama in na Keba nka Sigma gouvernement ka jɛkulu min sigilen don n'o bɛ kunnafonidi kɛ o tun b'o la ORTM maaw ka ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo o ye Amadu Baba Jalo ye mais bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Apollo la nka ne b'a wele ko Bula anw ye Bulaw ye koyi Keba an ka da a ka Bula dɔ ye ma anw kɔni ye Bula ye n'i gɛrɛ la an b'a Bulaya ɲɛ f'i ye Apollo k'a fo Sira Bacili journaliste do ale fana tun bɛ jɛrɛ in na Mahamadu Kan ka bɔ radio Kiledu la ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ka Kiledu maa bɛɛ lajɛlen fo Kiledu baarakɛla directeur Andan n'a ka baarakɛla tɔ bɛɛ lajɛlen Bakari Sise Keba min ye Aramata Konate ORTM directrice Segu k'a fana fo Jacqueline Dako ale ye kunnafonidila ye Segu ORTM na k'a fo min ye Kamisogo ye a n'a ka caméra photographe ka bɔ Lesor la ORTM mɔgɔ tɔ Keba équipe de réalisation jama ka ca kosɛbɛ an bɛ Aruna fo ka Adama fo Dirisa ale ni cɛjɛ olu ye caméraman ye Jire o ye chauffeur ye min ye Mamadu Kone ye ale fana tun b'a kɛnɛ kan ale fana ye chauffeur ale tun bɛ ka mobili boli ni anw ye Prestige Consulting maaw olu fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan Keba an taakun kun ye mun ye an taara min ye ministre min bɛ sɛnɛko kunna an y'o ta Marakala pont o kɛrɛfɛla la an y'ale ka Malikura taa sira baara kɛ n'o ye Daniel Simon Kelema ye o wula fɛ ministre min bɛ sifu kunna n'o ye Fɔma ye Keba an y'o ta Bafo kan yɛrɛ kɔnɔna na kalandenw bɛɛ lajɛlen ɲɛna Keba Bafo kan kɔnɔna na min ye colonel Gawusu So ale min ja filɛ nin ye ale de ye kan ɲɛmaaba ye a bɛ san damadɔ bɔ nin waati na kan in kalifalen don ale la Keba n'i kɔni bɛ maa ɲini maanifin ɲini n'i tɛmɛna so kan a sɔrɔli bɛ gɛlɛya i bolo a bɛ ko dɔn a bɛ ko kɔrɔ dɔn wa a bɛ baara fana a b'a kɛcogo dɔn an kɔni ma bɛn min na sa o de ko an sɔgɔma k'an ka boli n ko so y'o jɛ dɛ ko y'olu ka sɔgɔma daraka ani darapo yɛlɛ u bɛna ji de suri dalen kan ko i ka wuli ko ka taa darapo yɛlɛ n ko a kɛra baara ye anw balikubaw hali bi so an b'a fo baara kɛcogo ɲuman na faamuya kɛcogo ɲuman na ladamu kɛcogo ɲuman na maanifinya tɔbɔtɔli ka kɛ n'an ka tabiyaw ye k'olu don denmisɛnw na Keba an b'a fo ale mana bɔ yen commandant Dominique bɛ fo Keba nin fana ye kamalenkɔrɔ 2 ni tila ye kan kɔnɔna na yen fɛn dɔw b'u bolo Keba olu tɛ se ka fɔ o u ka dɔnkili bi da ye a ti da diɲɛ fan si ni ORTM b'a fɛ ka kasɛti Keba Dominique kɛrɛfɛ an bɛ sergent chef Lasana Sanogo k'ale fo ale tun ye anw sen n'an bolo ye Sanogo tiɲɛ na an y'ale sɛgɛn Keba ka bɔ anw siyɔrɔ la ka taa da la kilomɛtiri 3 maa jumɛn b'o taa ni ka segin ɲɛ Sanogo an b'a fo ani instructeur fɛn fɛn bɛ yen Jire ye ale bɛ fɛnw ka fanfɛla la nka min ye so ye ale de ye kan in bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa ye Keba Bafo kan segukaw fɛ yen komi e ti Segu dɔn n bɛna a ɲɛf'i ye n'i ye Marakala sira ta n'i bɛ ka taa Marakala i bɛ tɛmɛ communal la n'i m'a fɔ Comatex e t'a dɔn n'i tɛmɛna Comatex la i bɛna se Siri Lamini ka yɔrɔ la colonel Siri Lamini Traoré n'o ye Ezo ye ale fana n'a ka cɛdon b'o kɔnɔ o ye école de sous-officier ye d'actif ye i bɛ tɛmɛ o la dɔrɔn i bɛna Bafo kan sɔrɔ n'i bɔtɔ don Segu Keba n lamɛn ka ɲɛ dɛ n'i bɛ bɔ Segu i bɛ se Comatex ma ka tɛmɛ Comatex la ka se Ezo ma n'i bɔra Ezo la i numan bolo fɛ i bɛ Bafo kan i b'ale sɔrɔ yen n'i bɛ bɔ Marakala ka na i bɛ se Bafo de ma fɔlɔ ka sɔrɔ ka na se Ezo ma ka sɔrɔ ka na se communal ma Keba min ye Bafo kan ye a nana cogo di
Mali i b'a dɔn k'a fɔ ale bi la ko tɛ ale cɛsirilen don a ka denmisɛnw min ye sɔrɔdasiw ye olu ka ko bɛ se ka don ba la cogo min na san 1900 ani bi 83 san n'o ye 1983 ye keba Mali ni Allemagne jamana ka bolo ni ɲɔgɔnma senfɛ min ye Bafo kan ye ale sigira sen kan baaraw banna san 1900 ani bi 89 san na n'o ye 89 ye a kɛra sa k'a fɔ ko min ye kalanso in ye a ka bila yɔrɔ jumɛn ka yamaruya kɔnɔna na joona u y'a dulon segukaw olu ka 212e compagnie d'infanterie motorisée u y'a di o ma olu ka kɛ a ka ta u ka dabada la yaasa baaraw ka se ka kɛ Kayi kɔnɔna na san 1992 san min ye bataillon 26e bataillon ye génie o tɔgɔla o sigira sen kan ale kelen kɔnɔna na keba bataillon kelen kɔnɔna na compagnie 3 o de bɛ o kɔnɔna na o kɔni u y'olu bila génie ale ka yamaruya kɔnɔna na san 2022 k'a daminɛ o la sa min ye 26e régiment ye ale fana bɔra compagnie 3 la ka na kɛ compagnie 5 ye keba wa o directeur régiment ba dɛ o de ye so ye Gawusu kɔni ne bɛ n'i bila ka taa Gawusu fɛ yen ci la i ka kɛ maa ye keba min ye sisan compagnie 5 o de bɛ Gawusu ka marabolo kɔnɔna na min ye régiment ye premier régiment ye ale de ye premier commandant ye de régiment ye a ko in kɔnɔna na wa fo bi min ye kan ye Bafo a ko bɛ ale bolo i b'a dɔn ko Bafo kan kɔnɔna na kalan suguya 2 de bɛ yen minnu bɛ yen n'olu ye fonction publique kɛ n'u kan ka taa faso ka baara la olu bɛ taa kalo 6 kalan kɛ i ka jamanenya i ka ngɔli wuli i ka lunette don i ka mèche don i ka boucle don i ka talon don i bɛ ɲinɛ a bɛɛ kɔ cɛ fara muso ka bɛɛ lajɛlen kun gananen don san kalo 12 wa aw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn kun gana keba télé tɛ yen téléphone tɛ yen a bɛ si min kɔrɔ o ye bugutufa de ye tanti i ye mun yira sa o de y'aw siyɔrɔ ye ni tilebaw kan o b'aw kan ye dumuni ration bɛ yen keba dumuni kɔni ka di tiɲɛ yɛrɛ la jɔn wala dumuni ka di wa u bɛ dumuni kɛ ka fa fana ji fana bɛ yen Asimi yɛrɛ kɛlen ka taa château belebele dɔ dilan ka jɔ ye ji o fana bɛ Bafo kan kɔnɔna na keba min ye k'a daminɛ san 2001 san na a yera k'a fɔ sa ko maa o maa ne bɛ sɔrɔdasiya kalan daminɛw kɛ keba i kɛra contingent sugu o sugu ye olu bɛɛ lajɛlen ye kalan kɛ san 2001 kana bila san 2005 la o bɛɛ lajɛlen kalanw kɛra ye maa o maa ne kɔni ye sɔrɔdasi dadege baara kɛ i b'a fɛ ka finitigiya baara kɛ i bɛ t'i ka formation commune de base i bɛ taa kɛ k'a daminɛ san 2005 la fo kana se ɲinan salon na siriŋo ma n'o ye san 2023 ye o ko bɛɛ lajɛlen so ale de y'o centre directeur ye keba e ye génie maa ye i ye AT maa ye i ye garde maa ye ɔ san ye polisiw fana ye parce que polisiw fana kɛra militaire ye olu bɛɛ lajɛlen olu ka formation o de bɛ yen Bafo kan dayɛlɛli ni sisan cɛ keba an bɛ se k'a fɔ a bɛ fɔ minnu ma ko formation minnu bɛ kɛ génie na n'o ye spécialités ye a bɛ fɔ ma ko brevet d'armée numéro 1 numéro 2 ale ni certificat d'aptitude numéro 1 ni numéro 2 a n'a bɛ fɔ ma ko franchissement nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ Bafo kan de kɔnɔna na keba o kɛrɛfɛ min ye SNJ ye service national des jeunes maa minnu bɛ yen n'olu bɛ fɛ ka taa faso ka baara la k'a daminɛ san 2018 ka na se ɲinan san ma min ye maaw ye u taara kalan kɛ a fɔlɔfɔlɔ olu taara n'o ye kɔɔritu fɔlɔ ye olu taara san 1000 san 2018 o kɔfɛ san 2020 filanan mɔgɔw nana min ye san 2022 sabanan nana o bɛɛ lajɛlen olu ye fonctionnaire ye min ye san 2023 naaninan o sigira sen kan min ye san 2024 o kɛra naaninan ani duurunan ye o bɛɛ lajɛlen fonctionnaire ye
wa ɲina min ye 6e corps ye keba o de bɛ kalan na bafo kan kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen fana ye fonctionnaire ye i b'a dɔn olu de mana taa sisan sa n'i donna kilomɛtiri 2 taama kɔfɛ parce que anw kun bɛ yɔrɔ o bɛ kilomɛtiri 3 bɔ parce que o fana ni yɔrɔ ka jan kilomɛtiri ayi yen kɔni ni ala ka n'i ci o k'i bila corvée la keba baara b'i fa o gosili kɔni t'a la nka han a punition ka jugu dɛ i ɲɛ bɛ kanama yi la k'ale to yen kalan na ale de ye instructeur dɔ ka saga ye o ka seli saga ye k'o saga ka dɔgɔ instructeur ko a ma ko sisan k'a ka taga a ka buguso kɔnɔ a ka tanti kɔrɔ a ka taa a ka marifa ta casque min bɛ k'o don a kunkolo a kana saga in kɔlɔsi keba i b'o saga kɔlɔsi dɔ wa a ye fo ka taa dugu jɛ wa fana n'i taara k'i ye ko kɛ ko min tɛ kɛ a baara b'i ni tigɛ o nka a bɛɛ lajɛlen kɛlen don bɛrɛw ni hakɛw kɔnɔna na maaninfin i kan ka sigi sira minnu kan a bɛɛ lajɛlen b'o ko hukumu kɔnɔna na min ye bafo kan yɛrɛ diya ne ye keba a bɛ adamaden ladamu i kɛra jɔn o jɔn ye n'i taara ye i b'a fɔ ko jɔn ko ala faamaden t'a la fantanden t'a la minisiriden t'a la delili yɔrɔ tɛ yen a ye taa fɔ karisa ye ko n'an bɔ bolola o t'a la a ye nin kɛ tan o t'a la instructeur bɛ bonya maître bɛ bonya yen de b'a dɔn ko caporaliya ka di keba caporal o y'u ka ala ye dɛ donc bafo kan kɔnɔna na an ye minnu ye ani an ye ɲinini minnu kɛ an sera ka mun sɔrɔ ka kɛ ni bafo kan ye keba nin ye a kunfɔlɔ nka sisan directeur n'o ye colonel So ye a ko nin waati laban in na k'a daminɛ san 2010 san na keba u fana ye bolomayɛlɛma dɔ sigi a bɛ fɔ min ma sa ko centre de formation professionnelle de base u y'o fana sigi i n'a fɔ bololabaara degeyɔrɔ u ni Allemagne y'o jɛkulu fana sigi sen kan ni maa min bɛ yen n'i ye sɔrɔsi ye keba e b'a fɛ ka maçonnya baara kɛ i b'a fɛ ka électricien ya baara kɛ i b'a fɛ ka bâtiment kɛ mécanique auto ni kapu i kapu niveau b'i la i bɛ se ka taa o kalan fana kɛ bafo kan kɔnɔna na olu ka yɔrɔ yɛrɛ an kun bɛ yen de olu bɛ jigin yɔrɔ min an kun b'o côté de la nka keba dugu mana jɛ fɛn fɔlɔ min bɛ yen i bɛ taa drapeau yɛlɛ dɛ n'i bɛ wuli cogo min i bɛ wuli o wuli cogo la o y'i kungo ye nka drapeau kɔni bɛ yɛlɛ 6 heures ni drapeau yɛlɛ banna boli in bɛ daminɛ sa a bɛ dépend aw ka maitre de la n'o sɛgɛnna yɔrɔ min aw yɛrɛ bɛ jɔ yen boli kɔni o ye diyagoya ye kan kɔnɔna na don o don i kɛra mɔgɔ o mɔgɔ ye n'i bɛ kan kɔnɔ i bɛ boli wa keba polisi ani gardiw olu dɔw bɛ formation na a kɔnɔna na sisan o ni SNC mɔgɔw minnu ye service national des jeunes ye o n'olu fana ka formation tɛ kelen ye parce que olu bɛna na don armée ka compte la nka ninnu bɛ taa fonction publique la olu fana bɛ yen o de la compagnie mun b'a kɔnɔna na bi a ka ca kosɛbɛ n'o ye kalanbolo ye So y'o de ɲɛfɔ an ɲɛna a bɛ taa se fo 5 ɲɔgɔnna ma donc Banankɔrɔ kan kɔnɔ keba fɛn mun bɛ yen bafo kan kɔnɔ mun bɛ yen fɔlɔ n'i nana aw bɛɛ lajɛlen bɛ fini kelen de don don min na n'a fɔra ko sport fini bɛ don bɛɛ bɛ sport fini don n'a fɔra ko lafiyali fini bɛ don bɛɛ bɛ lafiyali fini don wagatiw bɛ yen u bɛ waati d'aw ma a ka miniti 5 miniti 3 ɲɔgɔnna a k'aw yɛrɛ lafiya o fana bɛ kɛ yen bukulu tɛ yen mɛsi tɛ yen fɛn fosi tɛ yen min b'i fisaya ni mɔgɔ tɔw ye bɛɛ lajɛlen bɛ dumuni kelen kɛ ɲɛgɛn kelen safunɛw ye kelen fɛn bɛɛ lajɛlen bɛrɛ bɛnnen don yaasa i ka se k'a dɔn maanifinya ye min ye n'o ko keba dɛ Mali denmisɛnnin fɛn mana san 18 sɔrɔ k'u bila ka taa bafo an ka circulation désordre mun filɛ nin ye a bɛ ban sisan yɛrɛmabilaba min bɛ yen an dɛsɛlen don k'an denw mara yen n'u taara nin yɔrɔ in na walahi caman bɛ falen an minnu yɛrɛ ye 3 jours seulement so y'anw vale o k'a fɔ ko a ye taa cɛkɔrɔba wele ka na a kana delili kɛ o tɛ yen n y'a f'i ɲɛna ko kilomɛtiri 2 de bɛ denmisɛnnin ninnu ni da cɛ a taa ni ka segin tɛ ku jɔsi la téléphone portable tɛ yen WhatsApp ko kuma tɛ yen réseaux sociaux ko kuma tɛ yen télé tɛ yen i y'a mɛn i bɛ miiri i bɛ fɛn o fɛn kɛ i taakun ye min ye i b'i ɲɛsin o de ma sa kaba anw ɲɔgɔnna dɔw bɛ yen depuis an bɛ taa an bɛ kaye ta tile 1 bɔra la bi tile 2 bɔra fo an ka kaye bɛ an yɛrɛ bɛ ɲinɛ kaye kɔ ka kaye bila nka fɛn dɔ bɛ yen
n'u donna sisan n'u ye kalo 2 sɔrɔ a bɛ lajɛ tile 5 bɛ se ka d'u ma u t'u sɛgɛnnafiɲɛ bɔ o yamaruya bɛ yen nka min ye laada ye kalo 3 n'u y'o dafalen kɛ komi minnu bɛ yen sisan olu bɛna labila u ka taa nka k'a fɔ ko seli sera k'a bɛ bila ka taa so o t'a la dɛ n'a ni a bɛnna a fɔra a banna n'a ma bɛn a bɛ seli kɛ kan kɔnɔ ye samiya donna ji donna an ka bugu kɔnɔ kuran ye nin kɛ tan sa bɔra yan fɛ nin ye nin ye o ye aw yɛrɛ de b'aw jija k'o fɛɛrɛw ɲini sabula a bɛ kan ka adamadenya tabiya kalanw de kɛ kiba fɛn min yɛrɛ diyara n y'a bɛɛ la o ye dunko juguya ni yuruguyurugu kalan min bɛ k'u kunna ye a kɔlɔlɔ ye min ye tiɲɛ yɛrɛ la an k'a lajɛ bafo kan ɲi a cogoya dɔ ka ɲini a la degun dɔw bɛ yen o ye degun dɔw ye an bɛna na olu ɲɛfɔ faamaw ye sabula a fɛn bɛɛ tɛ se ka fɔ gɛlɛya dɔw bɛ yen an bɛna olu ɲɛfɔ faamaw ye u ka fɛɛrɛ tigɛ olu la o kɛkun yɛrɛ ye pour que minnu bɛ kalan kɛ yen karamɔgɔ ninnu yɛrɛ u ka lafiya wa kɛmɛ ɲɛ bɛ nin bɛɛ la dɛ yɔrɔ ni denmisɛnnin ninnu bɛ olu bɛ k'u ka kalan kɛ olu tɛ yan surasiw tɛ yen u tɛ ka u ka kalan kɛ yan polisiw ni garidiw tɛ yan o bɛɛ kɛrɛfɛ kan yɛrɛ fana dugu fana bɛ yen ekɔliso b'o fana kɔnɔna na an dara yen fana dominiki bɛ yen de ani so o kan fana bɛ yen o fana bɛ bafo kan kɔnɔna na ye min ni formation kɛyɔrɔ fana tɛ kelen ye kuru belebele de don dɛ a ka bon yɛrɛ an dɛmɛbaga dɔw fana bɛ kan in kɔnɔna na kiba an dɛmɛbaga dɔw b'a kɔnɔna na olu fana b'u ka baara kɛ pour que basigi ni lafiya ka na min ye bafo kan ye kunu minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko kunna n'o ye Abdul Karim Kasim Fɔnba ye ka taa se minisiri min bɛ sanayɛlɛ kalanso kunna n'o ye professeur Burema Kansayi ye kɛba minisiri min bɛ baara ko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye Fasun Kulubali ye olu taara bafo kan na kunungo ka taa lajɛ kalanko in bɛ cogo di maa minnu bɛ yen n'olu talen don bi fonction publique maaw la n'olu bɛ kalan na ye kalo 6 tɛmɛnen kɔfɛ u taara ka t'u ɲɛda olu kan min ye Fɔnba ka kuma kɔnɔna na a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kalansen min sigilen filɛ sen kan a kɛkun ye sɔrɔsiya taabolo ka d'u la maanifinya tabiyaw k'olu faamu min ye an ka seko n'an ka dɔnkow ye kalan basigi lafiya cɛsiri ni timinanja ani ka kɛba i b'a dɔn ko min ka jugu yan min ka jugu ni ko bɛɛ ye i b'o dɔn ka bɔrali k'a fɔ ko nɛbɛri k'e sɔrɔ e k'i sulusala ka na non fo k'i sa i t'o ɲana wɛrɛ kɛ tuguni ɛri u tɛ tulonko la ye dɛ wa nkalon i tɛ se k'a tigɛ ye ni e y'i ka kasiki e ɲinɛ n'i ka kasiki kɔ yan sisan kiba maa si tɛ maga la e yɛrɛ de bɛ tila ka n'a nɔfɛ walifɛn ta tɛ yen o aw dama dɔnnen don fɛn bɛɛ dɔnnen don donc a kɛkun ye ka jogo ɲuman yɛrɛ k'o don maanifin na min ye Fɔnba ye ale ka kuma kɔnɔna na a ko k'u nana ka n'a lajɛ kalan bɛ cogo di kalo 3 tɛmɛnen kɔfɛ hakilina min bɛ denmisɛnninw na yalama u bɛ se cogo min na ni parce que ninnu fana filɛ nin ye fɛn fɛn filɛ ka nin formation kɛ kɛba olu fana ye armée ka réservistes de awɔ Dirisa Kanaba ye commandant ye a commandanya ka di a bɛ to k'a tenue don ani ni Serpa ni Bubu Jalo ninnu parce que Bubu Jalo ni Ama Senisi olu fana sɛmɛ nin ko in na kɛba n'u bɛ tenue don ka yaala an jɛla yan don min na n'a bilenna k'u labɛn marifa tali fana kama dɛ parce que olu de y'a kalan kɛ anw kɔni da ye so ye anw ngolo tile 3 anw da ma tɛmɛ o kan min ye Fɔnba ye a y'a ɲini denmisɛnnin ninnu fana fɛ u ka min ye karamɔgɔw u k'u lamɛn ka ɲɛ baaraw k'u kɛ sabula yɛrɛdi don faso ma gɛlɛya minnu bɛ olu bɛ se ka kɛ karamɔgɔ minnu bɛ yen n'o ye instructeur ye keba olu yɛrɛ galabu ka kɛnɛ dɛ yen nin mɛtiri t'a fɔ i ka foyi kɛ a yɛrɛ tɛ se ka min kɛ n'a k'aw ka yɛrɛ yiri bala o b'a sɔrɔ ale yɛrɛ bɛ se k'i pan yiri in kunna de koyi k'a fɔ ko a y'a kɛ ten yan sɔgɔma ne e ye so bɛnna e t'a dɔn colonel ni n'a bɛnna sɔgɔma bolikɛyɔrɔ la f'a ka f'i ye ko colonel de filɛ nin ye wa Dominiki ninnu fana bɛɛ bɛ taa ka taa se sariya chef ni sariya fɛn fɛn bɛ yen caporal fɛn fɛn b'a kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɛ ten donc min ye ministres ye u kɔni u ka taama sen fɛ kalan bɛ kɛ yɔrɔ minnu na u taara olu lajɛ u ye revue de troupe kɛ min ye troupe yɛrɛ démonstration k'u la kɛba n ko b'i ɲɛ siri k'i ka marifa monter i kan k'a kɛ miniti 20 de kɔnɔna na dɔw bɛ se k'a kɛ yan'o cɛ dɔw tɛ se k'a kɛ yan'o cɛ nka o kɔni u b'i ɲɛ siri i ka marifa i k'a sigi a sigilenw kan ministres u kelen kun tɛ kɛba min ye Mamjire ka taa se Bamba ma
no o ye pelengana maire ye pelengana fana maa ɲɛmaw ka taa fara pelengana maire n'a ka maaw kan olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ko in kɛnɛ kan yen fana kunungo min ye waleya in ye o bɛɛ lajɛlen nka yanni nin bɛɛ cɛ anw ye fɔma ka malikura taasira ale baara kɛ bafo kan kɔnɔna na komi n y'a f'i ɲɛna cogo min an ka mission ɲɛmaayaba tun bɛ maa min bolo o ye commandant Dirisa Kanamba ye ale yɛrɛ ye kan in kɛ ka tɛmɛ sabula fonctionnaire don kalo 6 ale fana y'o k'u bolo ye donc nin kun ye sɔgɔmada in na k'a fɔ maaw ye bafo kan jɔyɔrɔ min bɛ a la an kɔni bɛ min ɲini ɲɛmaaw fɛ keba kan in u kana da ninnu dɔrɔn ma u kana da ninnu dɔrɔn ma dɛ parce que fɛn min bɛ k'an ka jamana kɔnɔ bi n'an bɛ fɛ a ka yɛlɛma n'an bɛ fɛ jogo ka yɛlɛma n'an bɛ fɛ taabolo ka yɛlɛma e ka taga yen bani n'i tɛ cɛ ni muso dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na keba bɛɛ kun kana ni bukulu tɛ yen mɛsi tɛ yen foyi tɛ yen i yɛrɛ fo n t'a dɔn n b'a f'i ɲɛna cogo min na lafiya yɛrɛ bɛ k'i ma degun ye a ka fɔ i ka t'i reposer o de bɛ goya i ye tellement a bɛ jo i farikolo la cogo min na donc sɔgɔmada in na nin kun y'an donkan ye an bɛ taa bafo kan kɔnɔ denmisɛnninw u fana ye dɔnkili da an ka recrues an k'olu ka dɔnkili lamɛn u nisɔndiyalen recrues olu ka dɔnkili an k'o lamɛn u nisɔndiyalen ba an bɛ tila ka na bafo di ye k'o fana k'a la k'o fana lamɛn. ye bafo kan kɔnɔna ye min ye denmisɛnninw ye nisɔndiya bɛ u la nimisiwasa bɛ u la sabula an ka tile fila baara min taara kɛ yen a y'a to u fana ka lafiya fiɲɛbɔda dɔɔnin sɔrɔ ka kɛ ni baara a n'a kɛcogo ye min ye kunkurunin ye an b'o jouer an bɛ sɔrɔ ka segin ka t'e fan fɛ ka na ni kibaruya tɔw ye.
Bafo kan ɲɛma n'o ye colonel ye an b'a fo k'a waleɲuman dɔn Gawusu So a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen bonya ale ni kunbɛliko ɲuman na an ye tile 3 min k'u fɛ an ma ɲɛnafin fiyewu an ye fɛn caman faamuya tabiya minnu bɛ u ka kan kɔnɔ an y'o taabolow dɔn baara bɛ kɛ cogo min na an y'o taabolow dɔn an yɛrɛ ye faamuyali caman kɛ tiɲɛ don sa anw ma kɔrɔfɛ kɛ kiba nka siɲɛ wɛrɛ n'an bɛ taa an fana n'an labɛn k'an ka minɛnw ɲini kosɛbɛ yaasa min ye so ye a ka sariyaw an kana t'u si sɔsɔ tuguni kiba min ye denmisɛnnin minnu filɛ nin ye kalo 3 baara kɔfɛ u bɛna taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la o ye tile 15 ye u bɛ tila ka segin ka na Bafokaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo min ye kan yɛrɛ ɲɛmaaba ye n'o ye Gawusu So ye a n'a ka maaw colonel an b'a fo k'a ka maaw bɛɛ lajɛlen fo Dominique olu bɛ o la Seransef min ye Lasana Sanogo ye k'ale fana fo tɔw fɛn fɛn bɛ yen n'o ye instructeur ye sa an ma da sera min ma an da ma se min ma k'a bɛɛ lajɛlen fo kalandenw yɛrɛ k'u yɛrɛ fana fo sabula u y'an ka ci caman kɛ su ani tile sɔɔni sisan an bɛ segin ka na kibaruyaw la
Ayiwa an bɛ segin ka na min ye kunnafoni na baro kɛlɛtigi chef d'état-major général de l'armée ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan mɛ kalo tile 23 min ye jan dɔ o dalen kɔfɛ sa Bamanci wale kɛbaaw ye minnu tun taara bi dugu dɔ ka Sofara kɛrɛfɛla la n'o ye Jɔnke Bamanan ye Jɔnke Bamanan dugu u tun taara bi o de ka sa u segintɔ ka na ba sanfɛ armée ale kɔni ye mugu wuli fan bɛɛ lajɛlen fɛ minnu bɛ yen ni olu tɛ se nɔɔni na sa olu kɔni tora ji la minɛn caman wolomasiri tabaw sera k'o sɔrɔ Sɛbɛdaga ale fanfɛla la sa Sofara marabolo kɔnɔna na min ye Ninjuga Bamancia wale kɛbaaw kɔni ka minɛn caman olu tora ji la ani u yɛrɛ wolomasiri tabaw u ye larawulili daminɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ sa yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na Bamanci wale kɛbaaw Ninjuga wale kɛbaaw b'a kungo kɔnɔnaw la k'olu bɛɛ lajɛlen mɔmɔ min ye wolomasiri tabaw ka ministre ye n'o ye général de corps d'armée Sajo Kamara ye kalo tile 23 ale tun taara Kidalikaw fɛ yen taali senfɛ sa a taara ɲɛda yɔrɔ caman kan ani dugudenw fana masalala hakilinaba min bɛ Sajo la taama in kɔfɛ an ka jɛ ka o lamɛn. Kidal président de la transition tɔgɔ la ci kɛrɛnkɛrɛnnen don an da n'an sera Kidal an k'o fɔ Kidalikaw ye ci in tɛ dɔwɛrɛ ye bɛn ni kelenya Mali dayɛlɛnnen don Mali bolo janen don minnu ye marifa ta hali bi an bɛ wele da kɛ u ka marifa bila u ka na an ka jɛ ka jamana in baara ɲɔgɔn fɛ an bɛ kɛlɛ min na an tɛ ye siya ko kɛlɛ la Mali siya bɛɛ bɛ armée la donc an bɛ terrorisme ko kɛlɛ de la n'an y'an fanga fara ɲɔgɔn kan o kɛlɛ in an bɛ se ka dankari a la. Général de corps d'armée Sajo Kamara wolomasiri tabaw ka ministre ale ni kɛlɛkɛla kɔrɔw Bamako pankurutigi kɛnɛ na min ye douanelakaw ye u ye u bolo da musaka caman kan n'o ye euro wari badenba o minɛna maa dɔ la a musaka bɛ bɛn min bɛ CFA wari la an b'o dɔn nin waati in na fɔlɔ nka n'Ala sɔnna a ma wula fɛ an na o ɲɛɲini k'o fɔ aw ye a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o la cogo min na douane ɲɛmaaw y'a jira sa k'a fɔ ko maa in kɔni tun kɛlen don ka musaka in bɛɛ lajɛlen n'o ye nin wari baden ye sa k'a bɛɛ lajɛlen don sakɔsi dɔw kɔnɔ k'a da siri ka ɲɛ k'a bɛ taa n'a ye douane minnu bɛ yen olu ka wulikajɔ n'u ka timinandiya Modibo Keyita tɔgɔla pankurutigi kɛnɛ na sa olu sera ka tɛgɛda kamalen kan nin ye lakɔlɔsiliba ye lakɔlɔsili min n'o ka di kosɛbɛ ministre bɛ sɔrɔ ko kunna an ka jamana kɔnɔ douane a b'ale min ka yamaruya kɔnɔna ka taa inspecteur général de douane Amadu Konate ma n'a ka cɛdenw nin waati in yɛrɛ la ale yɛrɛ bɛ Kinshasakaw fɛ yen min ye maa mafalen minnu bɛ yen sa n'olu kan ka douanelakaw ka kuma fɔ an fanfɛ bolo ni farafinna cɛmancɛ bolo fanfɛlaw la o douane bolofara ɲɛmaa dankan b'a bolo a taalen don o baara la a ye foli ni tanu ta ka ɲɛsin douanelakaw ma wulikajɔ ni cɛsiri baara kɛcogo ɲuman b'u bolo ko halisa k'u ka dɔ fara a kan yaasa jamanadenw olu ka bɛ se ka lafiya cogo min na kiba n'an bɔra yen an bɛ taa conseil économique et social kɔnɔna na Yakuba Katile ale ye baarakɛ yɔrɔ min ɲɛmaa ye maa min bɛ bi n'o ye Mariam Simaga ye ni ale bɛ Kumarelakaw ka sigi la nka bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Gaku ale ka bololaminɛ minnu bɛ sa ni olu bɛ tali kɛ a yɛrɛ ka bugunatigɛw la k'a dɔn k'a jira k'a fɔ ko min ye conseil économique social et environnemental maa don ale la taara ka bila min ye jɔnkɛ Yaranangɔrɔ nɔ n'o ye Babu Yara ye o baaraw hukumu kɔnɔna na sa maɲɔgɔnlɔ minnu bɛ yen n'o bɛ lakodɔnni kɛ Yakuba Katile y'olu bɛɛ lajɛlen d'a ma min ye Barji ye ainsi min bɛ yen n'o bɛ don disi la k'a jira k'a fɔ k'i ye conseil économique maa ye tɔw olu bɛ bila mobili kɔnɔna na Gaku y'a jira sa k'a fɔ ko min ye jamana kɔni mana ale wele baara o baara la a se ye min ye a b'o kɛ nin danaya min dara a ka jamanakuntigi fɛ k'a b'a fo ka jamana ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen fo min ye Yakuba Katile fana k'o fana fo k'o waleɲuman dɔn baara min kalifalen don a la nin baarakɛyɔrɔ in na sa a bɛna na i cɛsiri min ye a se ye fɛn fɛn ye a n'a dama bɛ se ka fɛn fɛn kɛ baara kɛcogo ɲuman na jɛkulu in kɔnɔna na a n'a o kɛ a ka maanifinya taabolo a n'a ka tabiyaw kɛcogo hukumu kɔnɔna na min ye dugawu ye a y'o ɲini Segu cɛ ani Mali cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fɛ danaya min dalen filɛ a ka se ka minɛn fa a ka se ka joniyɔrɔ fin baara in ale kɛcogo ɲuman kɔnɔna na Gaku an b'a fɔ n ko i y'i sen da i fa sen na yɔrɔ la koyi min ye le baobab de Segu ye n'o ye Bamadu Simaga Ala ka hinɛ a la Ala k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛ i bolo Keba Somatara on s'en fout maintenant Somatara ka bɔ Bamako ka taa Moti 1500 wa n'i donna a kɔnɔ fo ka t'i se i tɛ ɲɛnafin n'i ma farati yɛrɛ n'aw sera i b'a fɔ k'i t'i jigin min ye Somatara ye car kura climatisé len o de bɛ a bolo min ye Gaku ye a n'a tɔw u kɛlen don ka baara min boloda o ko hukumu kɔnɔna na bi o dogolen tɛ maa si la
bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ka wuli ka fɔ segu ka taa Bamakɔ kɔni kɛba n'i b'a fɛ ka taa Somatara magɛn joona 600 don waati o waati miniti 30 mobili dɔ bɛ wuli wa min ye moti ta ye nin y'o daminɛlen fana ye wara wɛrɛw olu bɛna sigi sen kan an kɛrɛfɛ jamanaw kɛba Côte d'Ivoire labɛn bɛ sen na n b'a dɔn fana k'a fɔ min ye Senegal sira o fana labɛnw bɛ sen na ka taa se Mauritanie ma nin bɛɛ lajɛlen baara bɛ ka kɛ nka nin waati in kɔni na min dayɛlɛla Mali kɔnɔ o ye Bamakɔ moti ye don o don sɔgɔma Somatara ale place la 1800 ni maa min b'a fɛ ka Somatara ta ka t'i yɛrɛ sɔrɔ fo Sudubaba ale camancɛ la Kayikaw ka siraba dilanni ko hukumu kɔnɔna na ka bɔ Kayi ka na Jema banbatiwale ni ɲugawale kɛbaaw taara firi Kofek maaw ka minɛnw kan ka caman tiɲɛ a la Jemakaw olu ka yɔrɔ masuruna na dugu min bɛ yen n'o ye Terengamarena ye bingali in kɛra sɔgɔmada joona fɛ jɛkulu marafatigi ninnu yɛrɛ tun ye maa caman lajɔ k'olu mɔmɔ maa minnu bɛ k'olu bolofɛnw minɛ o la sa ka dɔw bɛ ka olu ka telefɔniw an'u ka wariw k'olu bɛɛ lajɛlen minɛ waleya in kɔni kɛlen kɔfɛ sa u ka sɔrɔ ka duuru don fiɲɛ na duguden minnu bɛ yen n'olu bɛ Masina kɔnɔna na forolataalaw u y'a yira sa k'a fɔ ko jumadon nin kalo in tile 24 min ye Sinankurakaw fɛ ye maa dɔw bɛ u taara olu ta u ka foro la caw ka taa ni o ye dugudenw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa kofɔlen ninnu kɔni u taara maa minnu fɛ o ye jɛkulu marafatigiw ye malo minnu tun bɔlen don sa n'u tun bɛ malo gosi la u taara n'o malo fana ye min ye bamancɛwale ɲugawale kɛbaa ninnu ye u ye minɛn wɛrɛw cɛ fana fɛn minnu bɛ yen n'olu t'u ta ye ka sɔrɔ ka duuru don fiɲɛ na maa caman kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'u ye sira min minɛ o ma se ka lakodɔn hali bi halisa o ko kelen hukumu kɔnɔna na tɔndibikaw fɛ yen ni o bɛ Burɛm marabolo kɔnɔna na kɛba jɛkulu marafatigi dɔw kɔni nana moto ka sa ka taa bin maaw kan maa minnu bɛ yen n'olu kɔni tun b'a fɛ ka taa dɔgɔjɔ la n'o ye tɔndibi dɔgɔ ye k'olu bɛ t'o jɔ Burɛm marabolo kɔnɔna na dɔgɔkun tɛmɛnen olu fana da u disi kan fɛn fɛn b'u bolo k'olu bɛɛ lajɛlen minɛ u la nka kɛba u ye ninnu dasi dɛ u ye dɔw dasi fo k'u jogi min ye maa joginenw ye sa olu ta ka na n'u ye taboyikaw olu fɛ yen dugudenw bɛ kuma fɔ an ɲɛna cogo min na Bazi Awusakaw fɛ yen kɛba e ko maa dɔ maa 4 olu kun tɛna sa wa sabula mun de kɛra kɛba olu ka jidaga olu sunɔgɔra k'o dayɛlɛlen to surandɛrɛ bɔra sanfɛ ka n'i yɛrɛ kɛ o camancɛ la nin ta ye o surandɛrɛ min binn'o camancɛ la dɛ olu y'o ji ta k'o min kɔnɔboli filɛ ne ka kariw ka nin ye ala faral'u kan u y'u bɛɛ lajɛlen cɛ ka taga n'u ye Bazi Awusa dɔgɔtɔrɔso la sa dɔgɔtɔrɔw y'a yira kɔni k'a fɔ ko u ni tɛna to a la sa nka min ye ji in ye a y'u sosuwa dɛ an b'a ɲini maaw fɛ sa u k'u hakili to u ka sow la nin waati in na funteni waati in na min ye baganw ye min ye fɛn ɲɛnamaw ye u bɛɛ lajɛlen fana bɛ nɛɛma de ɲini u b'u yɛrɛ ɲinitɔ u bɛ t'u yɛrɛ bila yɔrɔw la yɔrɔ minnu na sa maaw kan k'u hakili to la ji fiɲɛw a y'u datugu ka ɲɛ n'a bɛ bɔ a ka fenɛtiriw tugu a ka daw tugu yaasa min ye dugumafɛnw n'a fɛn wɛrɛw ye u kana taa don ka taa kojugu ta ka se aw ma i n'a fɔ min ye ninnu sɔrɔ Bazi Awusakaw fɛ an sɔngo marabolo kɔnɔna na kɛba duwanza a kɛra kabako ye dɛ ko wuluw ni jakumaw olu bɛ ka taa su wɔgɔbɛ k'olu dun min ye duwanzakaw ye u y'a yira sa ko ni wulu fasugu ni fɛn wasugu kɔni k'u bɛ ka yaala dugu fana kɔnɔna na wa n'u ye maa ye kaburu tɛmɛnen kɔfɛ fana u bɛ girin ka da maaw fana ka ko ye kɛba dugudenw y'a yira sa k'a kɛra kabako ye ko fo fɛɛrɛ ka ɲini a la direction régionale min bɛ yen n'o ye vétérinaire ye olu kɔni ko sa k'u bɛna wulu fɛn fɛn bɛ duwanza marabolo la u bɛna fura d'u ma mun minnu fa ani jakumaw bɛɛ lajɛlen o baaraw kan ka daminɛ o daminɛna kunungo mɛ kalo tile 26 a bɛ taa ban mɛ kalo tile 31 u ka marabolo bɛɛ lajɛlen ale kɔnɔna na n'an bɔra an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ Yorodi Sahel kaw fɛ yen Yorodi Sahel duguni min bɛ yen n'o ye Ayoni ye Ayonikaw olu ye kilomɛtiri 5 ka gidɔrɔn k'o da o kan u ka dugu kɔnɔna na Ɲɔrɔn marabolo la a yira sa k'a fɔ ko siraba min kɔni bɛ yen n'o ye route nationale 3 ye o masuruna na min ye sira in kɔni ye u y'a kurumo karili kɛ samedi tɛmɛnen duguden minnu bɛ yen sa n'olu bɛ jamana kɔ kan olu de kɔni ye musaka bila ka na fo ka taa se sefa wari miliyari 1 ma siraba in u ka sɔrɔ k'a dilan yaasa u ka dugudenw ka taa ni ka segin bɛ nɔgɔya cogo min na sabula samiya min setɔ filɛ nin u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye a ko ye k'a ka gɛlɛ maa wɛrɛw bɛ yen kɛba olu ka dita cayara kosɛbɛ dugudenw ko ka olu fo ale ni dugutigilakaw ko k'u fo u ka baara ale kɛcogo ɲuman na n'an bɔra Yorodi Sahel kaw fɛ yen an bɛna an yɛrɛ sɔrɔ Bamakɔ woyowoyankɔ ale baara daminɛna kɛba yaasa ka se ka sira dilan sira min n'o bɛna kɛ pɔn ye sigida 4nan kɔnɔna na o la sa maa maa kɔni ka karayogo bɛ yen maa maa ka tabali bɛ yen maa maa ka bugutufa bɛ yen walima maa maa ka yɔrɔ minamalayɔrɔ bɛ yen ko k'a bɛɛ lajɛlen ci ka bɔ yen pewu direction nationale de l'habitat
ale y'a yira sa ko fɛɛrɛw tigɛlen don sabula ka kɔn bi ɲɛ u kun wulila ka se mɔgɔw ma k'u ka minɛnw cɛ ka bɔ yen sefa wari $113 o ɲɔgɔnko kɔni kan ka lajɛ sa ka se ka maaw minnu bɛ yen n'olu bɛ nin ko in kɔnɔna na ka se ka dɔ kɛ olu ye wari in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen n'a baara bɛɛ lajɛlen bɛ taa bɛn $2 a n'a kunkanfɛn ma min ye baaraw ɲɛ a kɛ kun ye sa maa o maa bɛ yen n'o ka yɔrɔ cira n'o ka bololaminɛ yɔrɔ don walima n'o ka du don olu bɛ se cogo min na ka kuma bɔ n'o ye nka u bɛ n'a ta min ye dugudenw ye ani maa minnu b'a yɔrɔ la keba u ko fɛn ma f'u ɲɛna dɛ dɔw tɛ sɔn wa min ye wari fana ye dɔw fana ko wari dili bɛ ka sumaya nka directeur n'o ye Mamadu Wɔlɔkɛ min ye a ko sɛbɛn bɛ u bolo maa minnu bɛ yen n'olu b'a ko kalama n'a kibaruyaw dira ka mɛn kosɛbɛ olu caman wulila ka s'u ma ka taa baara ka taa u tɔgɔw sɛbɛn ka t'u ka sɛbɛnw ta u ka yɔrɔw fana lajɛla a ko fana tɛ se ka kɛ kunfɛ ten koyi ka wuli ten dɔrɔn k'e ka yɔrɔ b'a la o tɛ dɛ fo sɛgɛsɛgɛli fana ka kɛ k'a jateminɛ n'o y'a sɔrɔ don kelen don i kun ni don ma k'i kun yaasa k'a ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan maa minnu kɔni bɛ yen n'olu ka yɔrɔw cira a ma diya dɔw ye hali n'o y'a sɔrɔ gouvernement ale ye sarankanali kɛ a ko la n'an bɔra yen an bɛ taa Fademakaw olu fɛ yen Fadema Bafula bɛ marabolo kɔnɔna na sa min ye nɛgɛso ye nɛgɛso 83 o de kɔni taara ka tila denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ ekɔliso 21 min ye baɲumankɛtɔn min bɛ yen n'o ye Fadema baɲumankɛtɔn ye Bafula bɛ marabolo la sa ale de kɔni nin baara in kɛ sibiri tɛmɛnen nɛgɛso ninnu di kun ye sa ekɔli min bɛ yen n'o ye seconde cycle A ni B Wasala ani Selinkɛɲi olu bɛ se cogo min na ka se ka baaraw kɛ ka se ka na kalanso la Suède baɲumankɛ projet min sigilen don n'o ye Suède ye ale ni baɲumankɛtɔn Fadema olu de kɛlen don k'o sigi sen kan yaasa npogotigininw olu bɛ se cogo min na ka kilomɛtiri 5 boli nɛgɛso la ka se ka taa kalanyɔrɔw la u kana ban kalan ma u kana colocololi kɛ kuma tɛ nin waati na togodaw la a yira k'a fɔ ko nɛgɛso kɔni n'o t'u bolo caman bɛ olu bɛ kɛnɛ bila ka taa n'u yɛrɛ ye Keba an bɛ taa seko ni dɔnko ale kɔnɔna na sisan. Beka wuli k'i jɔ. Keba ni waati na hiji ko kuma o de bɛ sen na anw yɛrɛ ka misiri alimamidanga n'o ye Umaran Ture ye ale yɛrɛ taalen don hiji la an ka misiri maa caman taalen don ne yɛrɛ min bɛ siri kɛrɛfɛ n'o ye Demba Sise cɛkɔrɔba ɲuman ale fana taalen don maa caman bɛ yen olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen nka maa dɔw bɛ yen Keba olu seli kɛnɛ kan u tɛ se ka dogo maa si la Jɛnɛba Sek ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn an ka dɔnkilidala ale fana bɛ yen min ye Ibrahim Jawara ye a ye Jɛnɛba Sek lakɔlɔsi fo ka t'i bolo d'a kan a ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o filɛ Magankaw olu a bɛ Medinakaw fɛ yen nin waati in na. Maliyɛn maa fila ma ɲɔgɔn sɔsɔ a ka dɔnkili ɲumanda la ka du jɔ dɔnkili kɔnɔ ka musow bilasira ka furusow jɔ jamana kanu k'o don mɔgɔw la a ka dɔnkili kɔnɔ dɔnkilida tɛ baasi ye dɔnkili juguda o de man ɲi ni musoba in bɛɛ y'a dɔn n'a ka dɔnkili ɲumanda ye o de y'a to dɔw b'a wele ko wajulukɛla o la sa n'an y'o musoba in ye hiji la Madinɛ a tɛ bali an na ka d'a kan a b'o sira in de kan kabi don min na dɔnkilida n'a y'a daminɛ Jɛnɛba Sek ayi aja Jɛnɛba Sek an balimaw ni musoba in an y'a ye filiale gouvernementale ka hijidenw a b'o la alhamdulilahi an ka hôtelba in Jawharatu Rashidi a b'o kɔnɔ yan nɔ alhamdulillah an balima silamɛw Madina an y'a fɔ aw ye baara min bɛ yen o de ka taa seli misiri la ka segin ka na hôtel kɔnɔ nka Madinɛ n'i b'a fɛ k'i dogo Jɛnɛba Sek la i bɛ taa ka chambre de kɔnɔ an balimaw anw yɛrɛ nin y'a tile 3 ye an b'a nɔfɛ cogoya min na an ka se k'a ɲininka ala m'a latigɛ ka da kan n'i y'a ɲini waati o waati a bɛ misiri la Allahu akbar bi samedi doyaba in na sa mɛkalo tile 24 le 24 mai 2025 lansaraseli waati sa an y'a laɲini k'a fɔ aja Jɛnɛba Sek an bɛ na accompagner ka b'a ka chambre kɔnɔ ka jigin ascenseur fɛ ka taa accompagner ka taa misiri la an balima silamɛw an balimaw an bɔlen kɔfɛ ni ka sira ta ka bɔ hôtel la ka taa misiri la aja Jɛnɛba Sek a b'a yɛrɛ dogo mɔgɔw la mɔgɔw kan'a dɔn
nga an balimaw malien dɔw bɛ yen nɔ u ɲɛ ka di kosɛbɛ dɛ mɔgɔw b'a ye u bɛ kule ka na dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ photo u b'o caman ta souvenir photo Madina misiw la alhamdulillah wala kuma ma nɔgɔ ne ma n bɛ se ka min kɛ dɔrɔn n bɛ dugawu kɛ Ala ka Mali basigi Ala k'u kanda Ala ka dun ka fa sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka dugu ninnu Ala k'u fanga so la n bɛ se ka dugawu min kɛ dɔrɔn o ye dɔrɔn de ye quoi kuma tɛ ne da kɔnɔ Ala ka taga ni ka segin ɲuman Ala k'a nɔgɔya u ye Ala k'aw kana jurum bɛɛ lajɛlen yafa Aja Jɛnɛba Sɛk a ka chambre kɔnɔ ani musokɔrɔbaw de bɛ ɲɔgɔn fɛ ani olu de bɛ taa misiri la ka segin a ma nɔgɔn dɛ mɔgɔkɔrɔba ni n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ nin ko la i b'i hakili to a la ni musokɔrɔba ninnu u kumana u y'a yira n na k'a fɔ Jɛnɛba Sɛk a hakili b'u la a b'u tɔbɔtɔ k'a daminɛ kabi avion kɔnɔ fo ka n'a se Madinɛ Jɛnɛba Sɛk a b'u ka bila sanga ni waati a b'u dɛmɛ ka taa n'u ye misiri la ka segin ka na hôtel la Jɛnɛba anw bolo depuis anw yɛrɛ kɔni kalifara ma fo kana se nɔ ma an bolo b'a bolo an bɛ yɔrɔ la bɛ yen an n'ale bɛ sali kelen kɔnɔ a ye fɛn bɛɛ k'an ye bonya jan ye an b'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn ka dugawu k'a ye Ala ka a ɲɛ suma Ala k'an bɛɛ lajɛlen ɲɛ suma Ala ka sababu kɛ an bɛ dugawu kɛ Jɛnɛba ye ya Rabbi a bɛ fɛn fɛn ɲini Ala fɛ hɛrɛ la Ala k'a k'a ye a bɛ siran fɛn fɛn ɲɛ Ala k'a n'a kisi a ma an b'o de dugawu k'a ye amina y'an bonya Ala ka bonyabaga d'i ma an bɛ yɔrɔ min ɲini Ala ka yɛ d'an ma Ala ka batolu bɛɛ lajɛlen minɛ a limaniya k'an bɛɛ sɔn kun na a maliyɛn bɛɛ dun bolo kelen na an balima silamɛw jamana bɛ jɔ ni fɛn caman ye dɔw b'a jɔ n'u joliw ye dɔw b'a jɔ n'u ka kumaw ye dɔw b'a jɔ ni ko wɛrɛw ye Aja Jɛnɛba Sɛk a ye Mali jɔ n'a ka dɔnkiliw ye faso kanu k'a don maliyɛnw na furuso bonya k'a don musow la Allahu akbar alhamdulillah an bɛ barika da Ala ye ka sɔli kɛ ciba ɲuman in kan an filɛ ale de ka yɔrɔ la yan nɔ kisi ni nɛɛma b'a ye ka foli di maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma ka dugawu kɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye ka dugawu kɛ Ala k'an ka jamana basigi Ala ka fitinɛ ɲɔni ka bɔ jamana kɔnɔ Ala k'an don da kelen fɛ k'an bɔ da kelen fɛ kɔnɔkulu jɛlen de wuli ka di dɛ ne min fɔ maliyɛnw ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka jɛ an ka baara jɛ ka baara o tɔnɔ de ka bon ka dugawu kɛ an ka ɲɛmaaw yɛrɛ ye u bɛ baara min na jamana in kɔnɔ k'a kɛ an ka finitigiw Ala k'u fanga se Mali ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen Ala ka barika don u ka baara la Ala k'u fanga se Ala k'a tɔgɔ duman a n'a kunnawolo n'a sankɔrɔta Ala k'a d'u ma jamana in bɛɛ n'a kelenya n'a sabati Ala k'a tɔgɔ duman d'u ma Ala k'an yɛrɛ bɛn k'an ŋaniyaw kɛ kelen ka miirinaw kɛ kelen ka hakilinaw kɛ kelen n'an dusukun kɛra kelen an bɛ laɲini min ɲini Ala b'a sabati n bɛ k'a fɔ n bɛ Ala ka so barikama de kɔnɔ n bɛ k'a fɔ n bɛ Medine misiri barikama in de kɔnɔ an kuntigi dalen de bɛ a kisi ni nɛɛma b'a ye an b'ale ka so in de kɔnɔ yan ya Rabbi ya Rabbana n'o sen ka ja o bolo ka ja an bɛ ka dugawu minnu kɛ Ala k'a bɛɛ minɛ an ka jamana ma an bɛ dugawu kɛ Aja Jɛnɛba Sɛk a bɛna hijiba min kɛ Ala ka kɛ hiji minɛni ye Ala ka segin n'a ɲuman ye ani maliyɛn bɛɛ ka taa Mali la inshallahu aw balimakɛ don Ibrahim Jawara wassalamu alaikum an nana Ala ɲini de la o tɛ gɛlɛya o Ala ɲini na sɛgɛn t'a la an bɛ to ɲɔgɔn fɛ hali bi makankaw olu fɛ maliyɛn hijitagalaw bɛ labɛn na sa ka taga maka nin waati in na Madina sigi bannen kɔfɛ sa min sɔrɔl'o la an ka Jawara ale ka laseliw lamɛn maliyɛnw u bɛ k'u labɛn nin waati in na k'u kunda min ye Madina maka kan Madina sigi o bannen kɔfɛ an balima asilamɛw assalamu alaikum bi ye juma ye mai kalo tile 23 le 23 mai 2025 alhamdulilayi an bɛ Madinɛ filiale gouvernementale an ka déléguéw an balima silamɛw u b'a la ka labɛnw sabati k'u kunda ka taa Maka cogoya min na ka taa labɛnw sabati Maka ka hijidenw kɔnɔ an balima silamɛw an y'a fɔ aw ye filiale gouvernementale nin waati in na an ka hijiden bɛɛ bɛ Madinɛ u bɛ taa ni ka segin na hôtel ni misiri ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na ka seli o la sa bi jumadonyaba in na an ka ɲɛmɔgɔba Dr Abdul Fatah Sise délégué général a y'a laɲini k'a fɔ gouvernement ka délégué damadɔ mɔgɔ 50 hakɛ olu k'u labɛn k'u kunda ka taa Maka cogoya min na ka taa labɛnw sabati hôtel kɔnɔ an ka hijidenw ka se k'u kunbɛn an balima silamɛw nka nin waati in na Mali hijiden bɛɛ bɛ Madinɛ
u bɛ taa ni ka segin na u ka bateau la u ka seliw la maa minnu bɛ ka taa bi jumadaba in na bi wula in na sa an balima silamɛw ayiwa 16h waati saudiya heure la o ye déléguéw de ye déléguéw de bɛ ka taa délégué fana bɛɛ tɛ koyi délégué 50 hakɛ u takun ye mun ye u bɛ taa Maka an ka hôtelba in kɔnɔ yen nɔ ka taa labɛnw sabati chambre kow ka t'o labɛn hijidenw ka se k'olu kɔnɔ a k'a dɔn k'a fɔ délégué caman de bɛ an nɔfɛ n'o ye filɛ gouvernemental ye a bɛ taa se fo délégué 100 ani kɔ ma o délégué n'i y'u ta k'u filɛ maa caman de b'a la dɔgɔtɔrɔw b'a la karamɔgɔw b'a la sécurité mɔgɔw b'a la transport mɔgɔw b'a la an balimaw bɛɛ n'i ka baara don u kɛn bɛ ka commission caman de sigi alihamudulilayi o tuma an ka ɲɛmɔgɔw u ye maa 50 tɔmɔ o déléguéw la k'olu labɛn alihamudulilayi olu b'u kunda ka taa Maka inshaAllahu Maka ani Madina ni ɲɔgɔn cɛ kilo 400 ani kɔ an balima silamɛw o tuma u filɛ ka labɛn sabati hôtel da la u bɛna wuli sa inshaAllahu k'u kunda ni ka taa Maka Ala ka se n'u ɲuman ye an balimaw Saudiya ka sariya la nin waati in na maa si tɛ wuli ka don Maka f'a ka sɔrɔ i ka naamu ta ka naamu ta o de ye fini jɛman ye ka d'a kan n'u sera Maka u b'u tilen ka taa umura de kɛ fɔlɔ an ka délégué ninnu maa 50 n'u sera Maka u b'u tilen fɔlɔ ka taa umura de kɛ umura bɛ heure 2 ɲɔgɔnna ta o mana ban sa u bɛ sɔrɔ ka taa hôtel la inshaAllahu ka taa labɛnw sabati ka naamu bila hijidenw ka se k'olu kɔnɔ inshaAllah an balima silamɛw commission transport n'o y'an ka transport ko ye ka bɔ Madina ka taa Maka ka taa Mina Muzalifa Arafa o ɲɛmɔgɔba de ye Sulemani Danbele ale de filɛ nin ye ani arabu bɛ kuma la ale de ye commission transport ɲɛmɔgɔba ye a bɛ labɛnw sabati cogoya min na Mali hijidenw bɛɛ ka se ka bɔ yan nɔ ka taa Maka o tɛmɛnen kɔfɛ ka taa Mina ka taa Arafa Muzalifa an balimaw ka tila ka segin ka na Maka o ɲɛmɔgɔba de ale ye Sulemani Danbele inshaAllahu an b'a fɔ ni ka waliman dɔn an balimaw Sulemani Danbele min filɛ nin ye ale yɛrɛ ye kalan kɛ Saudiya jamana kan a bɛ yan dɔn kosɛbɛ o ye kunnawoli de ye Mali alihamudulilayi a ye kalan kɛ a bɛ yan dɔn a bɛ sɔrɔkan mɛn an ɲɛ b'u la u bɛ kuma la kuma gannen don nka Sulemani Danbele a b'a bɛɛ ɲɛnabɔ inshaAllahu alihamudulilayi an balimaw alihamudulilayi an ka hôtelba san Maka an y'a ja sɔrɔ ka ban déjà image filɛ nin ye an y'a image sɔrɔ ni hôtelba min filɛ nin ye inshaAllahu maliyɛnw bɛ taa loger de kɔnɔ Maka an balimaw nin ye kunnafoni duman ye an ɲɛ bɛ ni hôtelba min filɛ nin ye ja cira a ma sa an ye ja sɔrɔ alihamudulilayi k'a fɔ ni hôtelba min filɛ Maka maliyɛnw bɛ taa ka taa loger de kɔnɔ alihamudulilayi o tuma an bɛ dugawu kɛ sa an ka guides alihamudulilayi mɔgɔ 50 in Ala ka sinu ɲuman ye Maka inshaAllahu an kɔni bɛ Madina fɔlɔ anw bɛ to yen an ni hijidenw kɔfɛ an b'u sɔrɔ yen aw ni ce aw ni baraji aw balimakɛ don Ibrahim Jawara ka bɔ Madina bi jumadoyaba in na le 23 mai 2025 wasalamu alaikum. An bɛ dugawu kɛ ko Ala ka faamaw dɛmɛ ka barikaba don ka ko la k'u sankɔrɔta u hamina ko ye fɛn fɛn Ala k'o bɛɛ nɔgɔya ye Ala ka Mali taa ɲɛ ko Ala an ka kira. An ye nin jɛrɛ mun kɛ sisan an bɛ dugawu kɛ Mali ye futinɛ mun wulilen bɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ Ala ka jisuma bɔ a kan k'a ban pewu an bɛ mun ye an b'a kɛ Ala k'a jaabi Ala kira kanu kɔsɔn Ala k'a jaabi a yɛrɛ ɲɛda bonya kama sallallahu alaihi wa sallam e yɛrɛ min bɛ nin baara in na an b'i fo n'i ka ŋaniya ɲumanya ye i Jawara merci. N bɛ dugawu kɛ Mali Ala ka basigi Ala ka hɛrɛ k'a ɲɛ Ala ka fitna nɔgɔya alhamdulilayi an ka bɛn kelen ma Ala k'an bɛn kelen ma Ala k'an jɛlen bɔ alhamdulilayi an bɛ dugawu kɛ Mali ye don o don an bɛ dugawu kɛ don o don an ka dɔn Ala ka basigi Ala ka hɛrɛ k'a ɲɛ Ala ka fitna bɛɛ nagasi an bɛ dugukoloba caman ɲini kan an bɛ dugawu min kɛ Ala k'a bɛɛ minɛ Ala ka jamana kɔlɔsi ne yɛrɛ mɔden 2 bɛɛ bɛ sɔrɔsiya la n tɔgɔman b'a la n mɔden cɛman o b'a la Ala ka jamana kɔlɔsi an ta ni walita Ala ka kisi ni tanga kɛ minnu tora a ko da la Ala k'o kɛ serifi ye a lahara sɔnsumaw ye hali bi Ala k'an ka se yɛlɛ mɔgɔ ninnu t'a kan. Ala ka jamana suma formation min kɛra u kɛra malidenw bɛɛ u bɛ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ bɛnnen don kelen ma Mali Ala ka suma fɛn fɛn ko n ta b'a la n ta t'a la bɛɛ ka mɔgɔ bɛ yen n'i den tɛ i mɔden bɛ yen tuloma sama bɛ yen yarabiyama Ala kana Mali to janfa la Ala kana to janfa la Ala n'a bɔkolo barika Mali ye kelen filanan t'a la
ala kana jugu sana maliden bɛɛ bɛnnen don kelen ma an bɛɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ yan nɔ bɛɛ de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo i tɛ min dɔn a bɛɛ b'i ladon tiɲɛ la a ka baara ɲɛna an bɛ ala fo k'ala barikada ala y'an se nin jamana nin duguba in kan dugu lahɔrɔmaba in na an bɛ foli kɛ ala ye ka foli kɛ an bangebagaw ye ka foli kɛ jamana ye ala ka jamana kolosuma an denw ka baara ko ala k'a bɛɛ nɔgɔya ala ka garijɛgɛw caman di ala ka si di ka kɛra di ala k'an ka bato kɛ bato minɛni ye n'an taara bolo don diɲɛ ko la ala ka barika don la ala k'a tɔgɔ kɛli nɔgɔya an ma an bɛ ala fo k'ala barikada ciba yɛrɛ sulu kɔnɔ kosɔn an bɛ dugawu la depuis an na bɛ dugawu la an mali mɔgɔba de bɛ dugawu la an bɛ dugawu ala ka mali kolo suma ala ka mali kolo suma ala ka mali suma vraiment an b'o ɲini ala fɛ ala ka ɲangata ta ka bɔ mali la vraiment an b'o kɔ kuranɛ ala ka jaba an ye pour que mali ka segin a cogokɔrɔ la an ka lafiya sɔrɔ an k'an yɛrɛ ye ani jamana bɛɛ lajɛlen voilà an b'o kɔ ala ka mali suma koyi an mako bɛ mali sumali la jugu minnu nana an tɔɔrɔ ala ka se di an ma an ka se ka olu gɛn ka bɔ an ka jamana kan a kɛla nazara a kɛla mɔgɔ sugu o sugu ye n'o nana an ka jamana tɔɔrɔ kama ala ka sɔrɔsiw dɛmɛ o k'o bɛɛ rafule ka bɔ an ka diɲɛ kɔnɔ hali n'a kɛra o ka saya ye o kɔni ka diɲɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan mali ka suma ni mali ma suma mali tɛ ka taa ɲɛ dɛ an b'a ɲini ala fɛ yalla hɔrɔnba yɛrɛ kama ala ka se di mali ma k'an ka jamana kan ta ye k'a kan sago ye an b'o de ɲini ala fɛ an ka dugawu y'o ye an bɛ dugawu kɛ su ni tile an bɛ jamana min kan nɔrɔ min bɛ jamana in kan an b'a ɲini ala fɛ o nɔrɔ in ka jugu an ka jamana fana kan an ka laɲini o ye ala fɛ o ye ne ka dugawu ye ala ka maliden bɛ sɔn ala ka mali basigi ala ka hɛrɛ don mali kɔnɔ ala ka ko in bɛ ɲɛ an bolo an bɛ ji min kɔnɔ ala ka iji minɛ an ye ka baara tɔ nɔgɔya an bolo an bɛ madina kɔnɔ ala kɛra da dugu la dugu ka fisa ni diɲɛ dugu bɛɛ wa ma sanna ka ila aramatan lila alamina ale de hinɛ tigi ye ka ala deli ala kɛra ɲɛkɔrɔ k'a ko kuranɛ kana k'a jigin foyi tɛ min ka bonya kuranɛ jamana tɔgɔ la donc minisiriw de ɲini an fɛ n'an jɔra madina yɔrɔ o yɔrɔ an dugawu kɛ jamana in ye ka dugawu kɛ mali transition ye ala k'u se o seyɔrɔ la ala k'u kan bɛn ala ka hɛrɛ k'u ye ala ka sɔrɔsiw dɛmɛ ala ka maliden bɛɛ dɛmɛ ala ka hɛrɛ k'an bɛn ala ka iji kɛcogo ɲuman tɔ d'an ma ni ala kɛra bakɔrɔma ye sallallahu alaihi wasallam donc o de bɛ baara bɛna daminɛ hali bi ala k'a di an bolo ni ala kɛra hɔrɔma ye sallallahu alaihi wasallam. ayiwa alhamdulilahi an balima silamɛw nin ye kuranɛ kalan fɔlɔ ye min kɛra madina nka kuranɛ kalan tɔ bɛ inshallah maka fana kuranɛ bɛ kalan a kun tɛ foyi ye ka dugawu dɔ kɛ mali ye mali bɛ lahala min na ala ka bɔ a la an ka minisiri docteur mahamadu kɔnɛ ale de y'a ɲini délégation fɛ k'a fɔ n'an nana nin yɔrɔba in na madina ani maka an ka kuranɛ kalan k'a jigin cogoya min na mali bɛ lahala min na ala ka bɔ a la an bɛ dugawu kɛ ya rabi ala ka jamana sabati ala k'a banban ala k'a jidi aw ni ce aw ni baraji aw balimakɛ don ibrahim jawara. ayiwa nin bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada in na kibaruyaw la kibaruya min dira ma kibaru jalo ani ne yɛrɛ fɛ an bɛ dugawu kɛ sa ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sɔn ɲuman kan ye si ni kɛnɛ labanko ɲuman ala k'o d'a ma ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana tanga a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18 ni ala sɔnna a ma. dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ btp de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ edm mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye mamadu ye takisibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye edmsa ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrikiw fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ fatu ni isa ɲɔgɔn ye
an ka kɛ i komi mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ, aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. Fasodenw, aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew kofɔ kuranko ta fan na. Aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la.